Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritable havre de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. Seko ni donko o be laɲɛnamaya san o san yaasa u ka se ka u ka dɔntaw jira ni k'a jira fana ka fɔ k'u ye siniɲɛsigi ɲuman ye n'u ka hakilimaya ale n'u ka cɛsiri ye. CAN Maroc 2024 musokunda samata sɛgɛ musomanw olu fana be u cɛsiri bɛɛ lajɛlen na min na u na se ka na ni jɔnjɔn ye toga min na faso maliba o kɔnɔna la an ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Kajatu Bagayogo ale bena caman ɲɛfɔ an ye ni ɲɔgɔndan in kan bi kunnafoniyaw olu kɛnɛ kɔnɔ. Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n'aw bɛ k'anw lajɛ ni waati in na a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya an bɛ aw fo dantɛ foli min na aw ka o danaya la a ye aw bisimila bi araba o don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la juwe kalo tile 15 ale ye sifinnakaw olu ka dɔnta yirali don kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ laɲɛnamaya san o san ka se k'a to sifinnakaw olu ka se ka u ka seko ani dɔnko jira ni ka se ka u ka dɔntaw olu fana ta ba la cogoya min na don in bɛ laɲɛnamaya ɲinan ye a san 10 ye ka se ka an sen don don in laɲɛnamayali seli la Mali kɔnɔna la an ka kunnafoni ɲininaw olu wulila ka sifinnakaw dɔw sɛgɛrɛ u sera ka fɛn min sɔrɔ Lasana ko ne b'o ɲɛfɔ an ye. Kompetansi ni o ye senkola ye ko ale be kalan ale ni kalan lawaleyali de ko fɔ wa ale nafa ka bon baarada ka yiriwali la. Se ka fɔ kompetansi ye bi fɔ mɔgɔ la mɔgɔ mun bɛ se ka a ka dɔnniya a ka faamuyali a n'a yɛrɛ jogo kɛwale fan fɛ ka se ka o labaara ka baara kɛ baara mun kalifara la. Donc an tila kompetansi bɛ se ka définir o cogo la. Ka kalan ka tila ka kodɔn ani ka o lawaleya ale ye fɛn ye min tɛ ko kura ye Mali denmisɛnw yɔrɔ ni o ye sifinnamaw ye ka sababu kɛ olu ye maaw ye mun bɛ baara kɛ baarabolo caman kɔnɔna na. Bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bi sifinw u bolo bɛ ka jɛ baara la bolojɛ dɔrɔn tɛ a kanu b'u la wa ni fɛn kalifara u b'a kɛ ka ɲɛ. Parce que n b'o fɔ n sinsin fɛn caman fɛn misali caman kan. Par exemple ni mana an ka dɔgɔtɔrɔso ta k'a lajɛ fɔlɔfɔlɔ la maliyɛn minnu bɛ ni se b'u ye a ka ca o caman de tun b'a ɲini ka t'u yɛrɛ furakɛ kɛnɛma mais bi o bɛ se ka furakɛ yan. N'i ye misali ta hali dusukunnabana bɛ mɔgɔ minnu na n'u kan ka opérer fɔlɔfɔlɔ la a kun tɛ kɛ yan fewu mais bi opération bɛ kɛ an ka jamana. Même n'i taara an ka administration ta k'a lajɛ service caman min bi n'a bɛ ka kalifa denmisɛnninw ma o bɛ ka se k'u ka baara kɛ kɛcogo ɲuman yɛrɛ la. Donc je pense que ni ye sifinw ka compétence ko kɔni fɔ Mali la kuma mun don kuma barikama don kosɛbɛ kosɛbɛ. Mais n dalen don a la ko maliyɛn bɛɛ kelen-kelenna la compétence bɛ maliyɛn bɛɛ la en fait. Compétence b'an na a kɛwalew b'an na a kɛcogow b'an bolo mais an dalen t'an yɛrɛ la. Maliyɛn sifinnakaw dalen t'u yɛrɛ la dɔw bɛ t'u ka côtéw la u tɛ gɛrɛ mɔgɔ la u kan ka gɛrɛ mɔgɔ minnu na ou bien ils n'ont pas cette soif d'apprendre. Donc ne bolo o de ye an ka problème ye dɔrɔn an ka dan yɛrɛ la an ka ɲini ka kow dɔn
an ka ɲini an bɛ fɛn minnu ka d'an ye an ka ɲini k'a dɔn an ka préjugés dabila ka se ka i ka senko la ale yira ko o de bɛ kɛ sababu ye i ka se ka i jɔyɔrɔ ta cɛbɛnkɛnɛw ka duniya kɔnɔna na wa maa mun b'i lamɛn olu ka se ka sɔn i ye ka se ka i sugandi ka baarabolo kalifa i la. hali bi sifinnakaw olu kun kan baarabaliya o kɔni kelen don sifin caman talan ye bibi na Mali kɔnɔna la. Bamakɔ u ka can sifin minnu tɛ baara la nka u cɛsirilen kɔni don min na u na se ka u ka siniɲɛsigi o dilan cogoya min na. A dɔw ka fɔ la k'u bɛ fɛnmisɛnnin caman kɛ ka se ka waati o latɛmɛ, dɔw yɛrɛ ko k'u bɛ don da dɔw fɛ u man ka don da minnu yɛrɛ fɛ. Ka se ka caman faamu a ko kan, Bubakar Mayiga ale wulila ka sifinnaka dɔw sɛgɛrɛ, a sera ka fɛn min sɔrɔ, Lasana b'o ɲɛfɔ an ye kokura. Bamakɔ bibi na baara sɔrɔli ka gɛlɛ kosɛbɛ wa sifinnama caman bɛ yen mun sigiyɔrɔ bɛnnen don bɛɛda kɔnɔnaw ma ani butigi dakɔrɔlaw la. A dɔw kalannen don yalima diplôme yɛrɛ tɛ dɔw bolo. O de bɛ kɛ sababu ye a caman bɛ yen baarako kɔni sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyalen don. Ka se ka baara sɔrɔ yalima ka baara ɲuman sɔrɔ min sara ka ca o ye ko ye mun ka gɛlɛ kosɛbɛ nka maa caman bɛ yen mun ma sigi k'u bolo fila da u sen kan olu wulila k'a ɲɛɲini. Oui, n bɛ école la, n ye école bila. Diɲɛ kɔnɔ parce que fɛn o fɛn n'i b'a ɲini ni e bɛ fɛn min sɔrɔ ni a bɛ se ka i ka kow ɲɛnabɔ e ma kan ka nimisa o ni bɛ baara n'i tɛ foyi sɔrɔ e bɛ kan ka nimisa donc ni ne tun bɛ kalan la ne bɛ nin sɔrɔ mais i ye kalan bila e ye baara min ta ne bɛ dɔɔni sɔrɔ dɔrɔn nimisa t'o la o. Jakomisɛn ka fara cidenmisɛnyaw kan ni o ye livraison ye olu ye baaraw ye caman bɛ mun kɛ yaasa ka se ka u dahirimɛw sɔrɔ wa ko a kɛlen don sababu ye ka maa caman kɔni ka baloko nɔgɔya bi. Bon ni hakilina ni y'a sɔrɔ cogo min na donc an kun bɛ taa à l'école voilà donc il y avait grève donc le grève bɛ yen e ma ye donc parfois 2 semaines grève bɛ yen e ma ye donc an bɛna so donc baara tɛ yen tuma dɔ la an bɛ taa miniburuya la miniburuya i y'a faamu. Tout le monde donc ne peut pas se couper là comment dire pour mon fils à mon sang à faire quoi comment dire à mon comment yala ka faire quoi ya c'était ça. Ni sifinnama in ka fɔ la a ko a tɛ bɛn maa k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan bɛɛ ka wuli k'a ɲɛɲini ko o de ye ko ɲuman ye. Bɛɛ kan ka bɔ de ka i yɛrɛ ɲɛɲini ka cɛ i b'a chercher ka kɛ fɛn dɔ de tɛ bɛɛ tɛ se k'a d'i ma kuma bɛɛ quoi kuma bɛɛ a di yan hali n'i ko mɔgɔ ka bɔgɔ ta k'a d'i ma don o don don dɔ la a b'a fɔ k'a sɛgɛnna fɔlɔ an kun bɛ vigile de kɛ mais ça an bɛ étudiant la FSC la mais à un moment la an ka cɛ an bɛ grève la n kɔni n bɛ livraison kɛ n ka cɛ n bɛ ka boulot kɛ ça va. Baara o baara kana sigi ka mɔgɔ makɔnɔ mɔgɔninfin i b'i yɛrɛ o il faut tout faire pour te battre ni e ma sigi ka mɔgɔw lajɛ dɔrɔn e bɛ se ka i ka ko ɲɛnabɔ i yɛrɛ ye quoi. Tiɲɛ don baarako ka gɛlɛ kosɛbɛ nka bibi na maa caman kɔni jigi falen don k'a fɔ don nataw la a bɛna ɲɛ o kama baara ɲuman sɔrɔli yaasa ka se ka i ka laɲiniw sigi sen kan duniya kɔnɔna na ko o ye fɛn ye min kɔni kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ ye yaasa ka gɛlɛya kɛlɛ. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la npogotigininw ka kani ale bɛ senna ni waati na Marokokaw olu fɛ yen nɔ a quart de finale o baaraw olu daminɛna fɛn min ye Mali ye k'ale n'a sifilɛ Maroko jamana la sini juma anw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ale bɛ kɛnɛ kan Kajatu Bagayogo ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Wano ka kɛnɛ an balakaw ta fanfɛla la n'o ye CAN féminine Maroc 2025 ye sa a phase de poule dolantan tɛmɛnen kɔ Mali kɔni ye jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ a ka bakuruba la n'o ye poule C o de kun kɔnɔ o kɛra sababu ye ka Mali kɛ ka qualifier ka taga quart de finale kɛnɛ kan. Quart de finale la sa Mali ni maa min bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ tali kɛ Maroc kan n'ale ye tolu labɛnba ye. Maroc yɛrɛ ye adversaire ye mun jalen don kosɛbɛ wa a tɛna kɛ dolantan nɔgɔ ye i n'a fɔ Mohamed Saloum Hussein n'a ka dolantannaw b'a jira cogo min na. Yaga de ɲagatɛgɛ fɔ la a dolantan bɛna gɛlɛya nka u nakun don wa u tɛna adversaire bɔ adversaire la maa o maa mana jɔ u ɲɛ u n'u seko n'u damayira kɛ cogo min na u bɛ se ka kuru saba sɔrɔ ka taga demi finale kɛnɛ kan. N'o de fɔ an ɲɛna depuis kulon daminɛ na n ko jamana fɛn fɛn sera a bɛɛ sera n'a ka valeur de maintenant fɛɛrɛw de bɛ bɛɛ kɔnɔ minnu bɛ se k'a to i bɛ se ka se ɲɛfɛ kulon ka se ka ban i ɲɛna o kɔrɔ ye mun ye o tɛ taa i yɛrɛ ka cɛsiri kan c'est vrai an ni Maroc bɛ bɛn Maroc ye jamana min ye an b'a dɔn balontan jamana don équipe mun a fana ka ɲi mais an n'u fana an ye badenya balontan caman kɛ an b'u dɔn quart de finale o ye balontan wɛrɛ ye donc an bɛna labɛn denmisɛnninw ka reposer o kelen et en même temps an b'a dɔn an bɛna fɛɛrɛ minnu sigi sen kan pour que ka se ka taa qualification fana ye ka taa demi finale la
Ni qualification min sɔrɔlen filɛ ka na quart de finale in kɛnɛ ka sɔrɔ kɛra sababu ye ka Mali kɛ ka objectif fɔlɔ sɔrɔ n'o bɛ tali kɛ ka bɔ phase de poule la. Sisan nɔ quart de finale in hukumu kɔnɔ sa Maroc ni Mali ka dolantan u sigilen n'o fɛnɛ kɔnɔ cogo min na u bɛ se k'u seko n'u damayira bɛɛ kɛ ka taa demi finale kɛnɛ kan n'o ye objectif filanan i n'a fɔ san 2018 u y'a kɛ Ganakaw fɛ cogo min na. N'o laɲini sela ka sabati u n'u tɛgɛ nabɔ finale fɛnɛ dolantanw ɲinini kama. Ala ka o laɲini o sabati. Kunnafoni kuncɛ la bi kɔkan kunnafoniyaw o bɛna lase aw ma Lasana Kone fɛ. Nigeria jamana ka wari makobatigi dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Ali Dangote ko ale kɛlen don ka hakilina ta ni waati na ka se ka port belebele dɔ sigi sen kan. Port min a b'a fɛ ka sigi État dogun ale kɔnɔna na. Ali Dangote ko ale ye lettre kɛ ka ci Nigeria marabajɛkulu ma yaasa ale ka se ka nin baara boloba in sigi sen kan. Baara min bɛna kɛ sababu ye Nigeria ale gazi liquéfié o kɔni donni ka taa jamana sugubulonbaw la ale ni dunuya sugubulon kɔnɔna na olu ka se ka nɔgɔya. Union européenne diplomatiw olu ye lajɛ sigi sen kan taratado lajɛ mun ye tali kɛ u y'a laɲini Israel marabajɛkulu fɛ u ka nɔgɔya kɛ yaasa dɛmɛ ka se ka bande Gaza ale jamanadenw olu lasɔrɔ. Ni hakilina in tara u ka lajɛ senfɛ mun kɛra Union européenne ale ministre des affaires étrangères olu ka lajɛ senfɛ Bruxelles ale jamana kan ka u ladɔnniya k'a fɔ ministre israélien des affaires étrangères n'a bɛ Gideon Sar ale ko fɔ ale kɔni ye a yira k'a fɔ ni lajɛ senfɛ ko u bɛna a lajɛ ka kɛɲɛ ni waati nataw ye ka se ka nɔgɔya don nin ko ninnu na. Amérique président Donald Trump ale ye a ka ŋaniya yira k'a fɔ ni Rusi jamana ni Ukraine jamana ma bɛn sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ ko ale bɛna ɲangili dɔw ta ka Rusi jamana sɛgɛrɛ min bɛ ɲɛsin droit de douane ale sinzili kan tile 50 nata kɔnɔna na. Ni laseli ninnu kɛlen Moscow jamanadenw olu ma kuma ka bɛn ni a ko ye wa min ye marabajɛkulu ye olu fɛnɛ ka kumakan ma mɛn a ko la fɔlɔ ka ɲɛsin Donald Trump ale ka laseli ninnu ma. Siri jamana ka kariɲɔgɔnya dɔw tɛmɛna tribu Druzi ale ni Bedouin Sunniti maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni kariɲɔgɔnya ninnu kɛra sababu ye maa 100 o bɔnɛna a nin na maa mun bɔnɛna u nin na maa 60 bɛ a la olu bɛɛ lajɛlen ye tribu Druzi maaw ye. Observatoire syrien des droits de l'homme ale ye o laseli ninnu kɛ. Siri jamana ministre de l'intérieur ale kɔni ye a jira k'a fɔ ko nin ye wale mun kɔni bɛ dankari jama ka basigi la ni o ye ordre public ye. An sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoni nasira la o de ye nin ye aw ni ce aw ka danaya la aw kan bɛn donna nataw la Advance TV sanfɛ danfarajan bɛ tele min ni tele tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka Mali la. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort.